namlamine an jéjilen ko ni ala to barika manye ka kila kan seme ala utana la ani anga ala kira muhammadu ni o ye kisi nema baye ni o yere bangina kalo ba minani an flo kalo de lati ni o ye mauludu kalo ye ni shini araba yere o bibe mauludu yere ma ala ni ala kira muhammadu ka barika kuso ambe du abu do kata ni lamele kelo bela jele ma aywa blanca so bombala ka be san l'an 2003 ma ni o kera ka be mekalo kile tan sabama bi aywa sigu ko nambe aywa ni o sigu shedo radio directeur ye mamutu trawle ka bo sigu shedo jara ani banzando alina ka technicien na lendo o ba fe kana gawshu kulubal di jango nyininga blanca ka kaso bomba kono aywa yela sanga se ka soyini kunafuni kaseti konna kuma woloma uye ka woloma ka dakene ka fesete ka dakene ka cien dakene ka o kuma unna kunyini aywa mebunye ke uye ka foli tano ka nyishi umma o be service mina ala ni kila ka barka do ula ala ka labango nyimandi uni amma ala ka ani uson kanzo maka son kanzo maka ala na kiraye ambe onyini ala fe onyini ala kira mamadu fe kishi ni ma bay sallallahu alaihi wasallam o temelengo ka buyin nde foli kerengerele nyeshi aywa anga iriseri bilibili bay mani o blanca so bo iriseri ni o mishi idrissa megaye mba fuka bunye ka tano anaka agent belajele minumbe blanca so bon kuna ni o shurwa yo belajele minumbe blanca so bon kuna aywa namla mine bamana kote ko ni ya me ijoni kunandi afo sababu nyuma ala ni kala sababu mange anye ne gaw shukul baldi jango bi mane bla kaseti ko en lagini la ko kabini ne ku chala kuma mena ni shede kuru de watu mi kabini 2002 ni kaseti mboli fele shirli damine ni si masika surala fokana amblande 2000 ko be bi ala ni aywa ku chala iri ser bilibili mbarka kusoni o mishi idrissa megai anaka agent ga chesiri aywa uludi kira sababu ye fokata sena segu shedo jira ani banzando ni mishi mamutu trawle alena ajenyo ange ni waka technicien ulu willa segu kana nere fe aywa blanca so bonaya ubina akana anyenyini anga jeka nyefonyo ni o yakasheti konna koyi ni gawshu kulbal de ajira ka fonni kunye sonche jugu bay aywa ni ku chamange shene kono ka jira ka fonni bora shene na ni ne shi sambi woro ani sansa ba de namlamine ngone bora shene na mbora bingani na mbora chini la mbora kojugu na nasira belagele na nti do ala tu nti faram maka ka do ala wanti ma de me ka ke ne ye odi fo ka fonye o ngani asiri namlamine mamina no kemme yenne katemeni o belagele yesa o kuma ne bina ajira lameke jimakulu la folo ne go shukulu bal di jango nere ma fasiku jumenye de ne shiya jumenye ne bora jamana jumena aywa mina odi fo lamin jimakulu ye o ka o me folo ne go shukulu bal di jango re namlamine kabako do mega ta abigringa jo ne go shukulu bal ne banina aywa sa 1940 de ne bangina sa 1940 an ga dugu togo de ko zemugu o be sa mara de la san cercle de ba mara an ga raison o yeseguye ne bangile 1940 zemugu ne fatwa de ko nyache kulubali ne ba togo de ko bunyere dambele namlamine ne sorole zemugu ko fe kuma mina aywa ne tura o ciwo la bamanana faut que si samuga mani o 1960 a 1960 aywa ala na kana ke titi ne fala asara ne o ne fanya te kulubali bana a 1960 ka soro ne resi be samuga na o don kama namlamine o temelengo ka boyin kana se 1964 ma 1964 ne be anga dugu kono ni o yezemuye ni bamanan ne ndesu ni nyedo ndi namara nyedo ndi ngalo nyedo ndi ngana nyedo mulula horonya min kono mbe o horonya de kono fokana se sa mugani nani ni o 1964 o kuma mina no kemme o nana kana be sorda si cheta doma anfe mali kono aywa ne tara furashi yalla o seve o don kama namlamine amma kene sabani ma bi woro de taranyanve sa 1964 aywa ni surasikana abi fo ko classe 64 ka kla ka fo surasikana tukuni ko contingent 64 ne go shugu baldi jango on ye contingent 64 wi namlamine
ne donna armée Mali la o san de n ko Tarima fam nka ne tun bɛ unité jumɛn na Mali armée kɔnɔ de ne tun bɛ Kanbara de la Namilaminɛ ne tun ye commando parachutiste de ye Namilaminɛ sɔrɔdasi minnu bɛ bɔ avion kɔnɔ ka co dugu ma ne tun ye o sɔrɔdasi dɔ de ye fɔlɔ Mali kɔnɔ yan n ko Tarima fam ni o ye ne faso ye Namilaminɛ ne ye san 5 ani ayiwa kalo 9 ani tile 26 de kɛ o sɔrɔdasiya la ni n bɛ Kanbara la Jikɔrɔni Namilaminɛ san 5 ni kalo 9 ani tile 26 ne ka sɔrɔdasiya nana ka na tiɲɛ ka bɛn o de ma ne ka sɔrɔdasiya tiɲɛna san 1970 o don kama o y'a sɔrɔ ne Gawusu Kulubali yɛrɛ si bɛ san 30 dakɛɲɛlen na o don Namilaminɛ kun jumɛn ye ne ka sɔrɔdasiya tiɲɛ de dusumangoya de ye ne ka sɔrɔdasiya tiɲɛ ka d'a kan o don kama ne tun ye maa dusumanko de ye ayiwa n tɛ siran maa ɲɛ wa n tɛ maa bonya wa n tɛ maloya maa ma wa n mago tɛ ɲɛmɔgɔ la n tɛ supérieur bonya nin ye n ka jalatigi ye n t'o bonya nin ye n ka sous-officier ye n t'o bonya ayiwa n tɛ sɔrɔdasi soldat tɔw fana bonya tɛ ne ni u cɛ o don kama Jikɔrɔni kan kɔnɔ n'i sera ne Gawusu Kulubali di Jango ma ne bɛ s'i ma n'i ma se ne ma fɛnɛ ne b'a ɲini ka se i ma fo n'i ye ne fɛngɛ yɛrɛ yɛrɛ de n'i ye ne fɛngɛ kuma dɔ la ne b'a ɲini ka se i ma han ka d'a ka balawu ka di n ye fo ka taa dama tɛmɛ o don kama Namilaminɛ a kabako nin don kama sɔrɔdasiw kɛlen bɛ ka ne kala kulosi kɔnba la n b'o dɔn fo k'a dɔnkala kari Namilaminɛ ka n to Kanbara la o don kama Namilaminɛ ne ka jangoya in fana sɔrɔla ayiwa sɔrɔdasiya de kɔnɔ n'i y'a mɛn a dara ne tɔgɔ la ko Jango ka ne to armée Mali kɔnɔ de Jango in sɔrɔla ne la o de la ne sɔrɔdasi ɲɔgɔn de Jango in da ne la Namilaminɛ ka d'a kan ni an kun dara Chanétir la ayiwa an bɛ taa marifaci kalan kɛ waati min o don kama ne kun tɛgɛ ka di kosɛbɛ karabini na ka tɛmɛ n tɔɲɔgɔn caman kan o don kama n tɛgɛ ka di PA la ka tɛmɛ n tɔɲɔgɔn caman kan o don Namilaminɛ wa n bolota ka tali marifa la ka tɛmɛ n tɔɲɔgɔn caman kan o don fɛnɛ ni o ye ne Gawusu Kulubali Jango ye Namilaminɛ o kɛra ka bɛn fana san 1964 min kɔnɔna la o y'a sɔrɔ cinéma dɔ de bɛ an fɛ Mali kɔnɔ film dɔ de tun bɛ an fɛ Mali kɔnɔ o tun ye américain film dɔ ye ni cowboy film don a bɛ fɔ o film ma ko Jango tire son cercueil Jango tire son cercueil kuma dɔw la dɔw b'a fɔ ko Jango tire le premier Namilaminɛ o don kama ale cɛ in ni o ye o film ye acteur ye ni o ye Jango tire le cercueil ni Jango tire le premier ye ale bolota kun ka teli marifa la kosɛbɛ a bolota ka teli revolver la ka tɛmɛ a tɔɲɔgɔn kɔbɔyi caman kan o don a ka film ka di kosɛbɛ fo ka taa daba tɛmɛ tuma min na n'o kɛn bɛ ne yɛrɛ sɔrɔdasi tɔɲɔgɔn sɔrɔla k'a fɔ nin yɔrɔ in na ko Gawusu e yɛrɛ bɛ cogo min na an bɛna i wele sa ko Jango i fana bolota ka teli kosɛbɛ i tɛgɛ tilelen bɛ karabini na wa i tɛgɛ ka di PA yɛrɛ la fɛnɛ donc an bɛna i fana wele ko Jango Namilaminɛ ne tɔɲɔgɔn sɔrɔdasi denmisɛnw olu sɔrɔla ka ne wele ayiwa k'an kɔnɔ o cogo la Jango ko ye sɔrɔla nin sababu de fɛ n balima lamɛnnikɛlaw n bɛ o fɔ aw ye fɔlɔ yani an ka taa yɔrɔ jan Namilaminɛ a kabako o tuma san 1970 indiscipliné ni a bɛ fɔ o ma ko indiscipliné ni n y'o fɔ bamanankan na ka tɛmɛ sisan n ko dusumangoya de ye ne gɛn ka bɔ armée kɔnɔ nka sɔrɔdasiw ko a ma ko l'indiscipliné soldat indiscipliné ne tun ye soldat indiscipliné ni o waatiw Namilaminɛ donc l'indiscipliné o de kɛra sababu ye ka ne Gawusu Kulubali ka sɔrɔdasiya tiɲɛ ka d'a kan n'i kɛra o sɔrɔdasi fasugu ye ayiwa ni officier y'i ladi ka dɛsɛ sous-officier y'i ladi ka dɛsɛ caporal de l'armée y'i ladi ka dɛsɛ o bɛna ye e tɛ maa ɲuman ye o tuma dusu fasugu min bɛ e la fo k'a lajɛ ka e bɔ jama tɔw cɛra i kana kɛ sababu ye ka sɔrɔdasi denmisɛn tɔw tiɲɛ k'u kɛ i ɲɔgɔnna si ye Namilaminɛ o tuma ne gɛn sababu sɔrɔla nin de fɛ ni o kɛra sababu ye o ye ne gɛn ka bɔ sɔrɔdasiya la ne yɛrɛ gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiya la don jumɛn ne gɛnna ka bɔ marisi kalo de la ni o ye 3e mois ye san 1970 le 15 mars 1970 o ye ne gɛn ka bɔ armée Mali kɔnɔ o don ka bɛn ntɛnɛndonya ma lundi le 15 mars 1970 ne gɛnna ka bɔ Kanbara la o don Namilaminɛ a kabako tuma min na n'o kɛn bɛ ne Gawusu Kulubali Jango ne m'a dɔn k'a fɔ ko gɛnni ye kojugu ye fo n taamalen kɔ ka bɔ Kanbara da fɛ Jikɔrɔni n sɔrɔla k'a dɔn ja gɛnni ye kojugu ye ne sɔrɔla k'a dɔn ko tiɲɛna
janni gwele do ha nga tuabu ko ma ko c'est trop tard ni bamanan ko ma ko o kuma temena nin ni sara woro la kusebe ko njume nya to ni kira ma dushuma ngoye fo ma ko sara ni njuge nata namla mene kabako o temele ngoye ka boye ni soro la kan labe bamako ola ni nga mobilita ka ta jigi san ka soro ka ta anga dugula ni o yese muwe mamina ni sira anga dugula zemugo ni balimo girina kan kumbe ni o ndogonu ni amin korokew ko gawshu nana namla mene ne ko mango den nale do ha ne ba ko ne ma ko gawshu namla mene ne ko ma ngwa karade ako gawshu kin nana wa ne ko ngo hongo nana do makata abina ako kuma na ko ina na bwanye de wa walima ina na aywa ajumena de ne ko mba mangoma ngone mana bo awyede ngone gena ka bo surasiala de akonde ngaki gena ngone gena dere ako gawshu ako ni manya de gawshu ni majanya de gawshu ni manya fiyo gawshu bita surasiala domi ka ta surasiala gawshu ni fo enyana ni ajira la gawshu itato flemi yejien kono gawshu ni tarasi jamana kono ikasabali ikamunyo gawshu ma te munyo yani ka sanga ma be munyo yani mago kadla gawshu ni o foye gawshu ya do mane ka kuma mende gawshu fanda ndende sete enye sete nerenye se kundi fanya che kulubali en namla mine gawshu ne awden konondo ni soro ifanya che kulubali fe namla mine akabako dinga che duru ani demuso nani ne o de soro aw fafe gawshu koroke che nani sarafa de ngele la chugomina gawshu bo kalamaw baliman koroke che nani ulu sara bamananya fadin kele de konona na dibi kele namla mine balimon vala ku bani chugena koromuso fala fala bamanana dibila kele la ninjugena fanya che kulubali nini ire wolo fai ngo fadi ya kise blend ya to fanya che kulubali sara namla mine fanya che kulubali tara dulo mi yoro de la aywa dongono mugo de ke akono dulo sola namla mine ni okera sababu ye aywa ni asara sraka do megata abigiringa jo namla mine kabako do megata abigiringa jo mamina ne fanya che kulubali atara dalan dlomi de la dugu do be zemo krefe ko dala atara dlomi de la o dugu kono o don aywa fado ndara kata dongono mugu ke ne fanya che kulubali kono dlo sola mamina ni anana kana wuli ko abina so a milengo ka fadlo la sisa sota kuma sira shu kora shu viter sira abina ta so sisa aye bolen fadlo la ka dubalen foraburu kari ko shori adala ko dlu akrela abina ta ni o yeso obita di aywa amuso bunyere dambele ma ni o ne gawshu kulubali yere wolo baye ne gawshu kulubali yere abina an sama ola amuso na de nyache kulubali bina kana se sira klange la minge dongono mugu min dona dlola aywa dlosola afade unve o baga nana kana wuli bamanange fe kungo kono a desara kabin kabbe kuye shundo korlama ne fanya che kulubali a fono na kungo kono e akelena ka hunda kungo kono akele foka ta sa kungo kono akele mogota krefe abe soni kungo che dala ni zemugo che abe soni kungo che namla mene choroba ngunda na uchugola foka ta ni mene ni o ne wolo fanya che kurubali ale sarafa dingele la ninjuge na aboto dala dlomiro la ni bamana to ye dugono mugo ka kono ni asara soni kungo che kasa kabbe kuye shundo korlama namla mine o don kama neni mba buire dambele an ye shurato don ka amma kono ka dese amaye o kuma ne ba ko ne ma ko gawshu ko iba so ifa bina shidalambi ne wongo mbayingo abisoro abikete ni kumbe mba wele de ngo bayi atoko de buire dambele nga an ba wele ko bayi kadaka deumbe ubaw tokodo deumbe ufa tokodo neni mba buire dambele an shira o chugola fo na ta duguje le minge kadara ka ufana dun ne fanya che kulubali maye ne ba ko ne ma ko gawshu kitita lage dala nasoro minge mbe tabe dugula segi balare bede bana bekene abbe ne ko mango ne che o don kama
ne sɔrɔla ka don so kɔnɔ k'an fa ka tɛlɛ dulonlen ta bɔlɔ la ka taama ka dala sira minɛ n bɛna taa n fa kabarow lajɛ da la ne bɛ n ka taama ka na n nana se sira yɔrɔ dɔ la sira bɛ fara 2 ye o yɔrɔ la mun n'a to sira bɛ fara 2 ye ka d'a kan ni samiyɛ donna yɔrɔ dɔ bɛ kɛ sira la o bɛ kɛ bɔrɔkɔ ye mɔgɔ bɛ to ka tɛrɛrɛ ka bin o yɔrɔ la donc n'o kɛra bamanan bɛ sira wɛrɛ bɔ kɛrɛfɛ ka taa sira ɲuman kun bɛ ɲɛfɛ ni tubabuw k'a ma ko déviation ne bɛna ka na se sira 2 in farayɔrɔ ma ne ye déviation kelen minɛ n bɛ kan ka taa o fɛ ne bɛna se o cɛmancɛ la tuma min na ɲɛ bɛ fɛn jɛman dɔ dalen na kuyɛsun kɛrɛfɛ o don kama ne fa ɲɛcɛ kulubali a bɛ bɔ Zemugu don min ka taa da la ngulɔ min na o don sirakiri gilekibajɛ de bɛ a kana ani tabalaji kurusi ani bamada banfila jɛman o de tun bɛ a kunna o don ani o de bɔra anw kɔrɔ Zemugu ka taa da la ngulɔ min la ne n do sira fan dɔ fɛ ka fɛn dɔ jɛman dalen kuyɛsun kɔrɔ ne farala ka ɲɛsin o ma n bɛna t'o lajɛ a kun kɛra ne kɔnɔ n ko dɔ ka misi de salen don ni o dalen don kuyɛsun kɛrɛfɛ ka d'a kan o san samiyɛ misi bana kun cayara an ka mara la o waatiw fila misiw bi sa bamanan misiw bi sa ni a sara o bɛ sogoko de kofɔ an fɛ bamanan o don ne ye nin ye min kɛ sogoko nata y'a sababu ye ne sira dɔ in bila ka ɲɛsin fɛn jɛman in ma kabini n t'a si dɔ fɛn min don fo nana sɔrɔ nin ye maa ye ka taama kana jɔ a kunna k'a sɔrɔ ne yɛrɛ wolofa ɲɛcɛ kulubali don a salen dalen don bɔlen min tun b'a bolo ni gulɔ b'o kɔnɔ o bilen bɛ k'o ci o dulɔji bɔ a kɛrɛfɛ a fɔɔnɔlen bɛ ka joli kɛ ka a kunkɔrɔdonla yɔrɔ bɛɛ cɛ a ka pɔtɔfɛ bɔnbɛ kun ka bin a n'a ka sarabara bɔnbɛ a kun ka bin fɔɔnɔ sirilen bɛ nin bɛɛ lajɛlen kan a n'a sena sabaraw namlaminɛ ne jɔ kan fa ɲɛcɛ kulubali dalen lajɛ o yɔrɔ la ne min fɔ nin kɛnɛ kan ne ko n ko ne Gawusu ka fako banna n ko ne ka fako banna n ko nana sara ne nin kuma de fɔ o don bɛ ka taa a bɛ na namlaminɛ a kabako nin kuma fɔra depuis 1960 n bɛ segin a kan bi tun k'a fɔ lamɛnbaa jɛkulu k'a mɛn o yɔrɔ la ne ye n biri ka n fa sena sabara ta k'a ka bamada banfila ta k'a ka sarabara ta a satɔ sɛrɛgɛsɛrɛgɛlen a dalen bɛ a ka nbalan kan ne ma sɔn ka maga o la bari 1960 o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ma boloko fɔlɔ ne tun ye bilakoro ye o kuma namlaminɛ donc n'i ma boloko an fɛ bamanan na cɛfɛn caman bɛ yen i tɛ se ka maga o la fɔlɔ don bɛ ka taa a bɛ na ka d'a kan bamananden tun bɛ kɔgɔ fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka boloko ne yɛrɛ bolokora ka si to san 23 de namlaminɛ a kabako ne nana ne nin minɛnw ye an ka du kɔnɔ ne ba kun yiri danbɛlɛ ko ne ma ko Gawusu ne ko naamu k'a kɛra cogo di n ko n ko bayi n ko an mago sara n ko nana sara koyi ne b'a fa wele ko nana ko i kana nin fɔ n ko tɛmɛ an da bi kalon kɔrɔbɔ a sena sabaraw filɛ banfila filɛ sirabara filɛ ne ye olu da ne ba ɲɛ dara olu ka min kɛ n'o ye bonyiri danbɛlɛ ye joli sɛrisɛrilen bɛ nin bɛɛ lajɛlen kan o yɔrɔnin bɛɛ ne ba ye bolo fila da kun ka kule a namlaminɛ jama sɔrɔla ka na sa ayiwa a ka sɔrɔ k'a ɲɛf'u ye k'a jira k'a fɔ ayiwa ale cɛ sara da la ni Zemugu cɛ so ni Kongo cɛ bamanan sɔrɔla ka fara ɲɔgɔn kan ka taa ne fa ɲɛcɛ su don kungo kɔnɔ n'i sara o cogo la bamanan na o waatiw i su tɛna so i bɛ su don kungo kɔnɔ ye a bɛ kɛ komi n'a fɔ i tora kɛlɛda la de ne fa ɲɛcɛ kulubali su donna kungo kɔnɔ nin cogo in na sa mara bamananw fɛ ni o ye Zemugu n'a lamini bamananw ye o tuma ne kɛra fandanfala ye kabini o don 1960 don bɛ ka taa a bɛɛ na nin bɛɛ lajɛlen de tɛmɛlen kɔ ne tilara ka kɛ sɔrɔdasi ye n ka sɔrɔdasiya tilara ka tiɲɛ o kɔfɛ sisan n sɔrɔla ka na an ka dugu la namlaminɛ ne ba bɛ n ka nin bɛɛ de lakale ne ye k'a jira n fa sara cogo min na janbana k'a fa cogo min na n kɔrɔmuso janbana k'u fa cogo min na ayiwa kana den tɔ to den 7 an maa 9 de kun don maa 6 sara an na an tɔ tora maa 7 ne ni kɔrɔmuso 2 anw de bɛ balo la an bɛ don min na komi bi namlaminɛ komi kasɛti kɔnɔna don n tɛna n yɛrɛ sɛgɛ k'u tɔgɔ fɔ ne min ye ayiwa kasɛti yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye acteur ye ne yɛrɛ tɔgɔ kɔni bɛ se ka fɔ nka ni kɔrɔmuso 2 de bɛ balo la ani ne yɛrɛ ne ba tilara k'i kanto ne mɔgɔ wɛrɛw la a ko Gawusu a ko naamu e b'a dɔn se t'i fa ye dabali kun t'a ye i fa kun ye fantan de e yɛrɛ ye fantanden de ye Gawusu namlaminɛ kabako nka ne fa kun ye fantan fasugu min ye wa nafolo de kun t'a bolo n'o tɛ ne bangena n ba ni fa fɛ fo ka taa si seni san 20 na an ma ɲɔ salen to dun an bɛ balo fa ka jiginɛ kɔnɔ ɲɔ de la o don ɲɔ kun b'a fɛ ayiwa nka nafolotigi kun tɛ
ne ba bɛ yan ka nin bɛɛ fɔ ɲɛna o don kama ka tila k'a jira n na o tuma nin tɛ baasi ye an bɛ jigi kun da b'i ka surasiya de kan ne ni i kɔrɔmuso 2 bɛɛ ɔ komi o tiɲɛna ka ban k'o sababu sɔrɔ e yɛrɛ ka dusumangoya la ɔ Gawusu nin tɛ baasi ye nka hali bi ne Buguri Danbɛlɛ ne ka dugawu b'i ye su ne ka dugawu b'i ye tile fɛ ala ka barika don i la ala ka barika don i la ne ko n ba Buguri Danbɛlɛ ma o yɔrɔ la n ko ma n ko amina Namilaminɛ ne gwɛlen ka bɔ sɔrɔdasiya la Bamakɔ ni ne nana an ka dugu kɔnɔ Zemugu ne ni n ba Buguri Danbɛlɛ an ye kuma minnu fɔ an ka du kɔnɔ o don ne nalen kɔ ka bɔ sɔrɔdasiya la o kumakanw de filɛ nin ye ka d'a kan ne ka surasiya tiɲɛni sababu bɔra n yɛrɛ la o ma diya ne ba ye fiyɛ o y'a tɔɔrɔ a y'o fɔ n ye o kuma o tɛmɛlen kɔ kalo 3 o kɔfɛ ne nana ka n'a fɔ a ye n ko ma ne b'a fɛ ka taa jamana kɔnɔ n bɛ taa wari ɲini a ko ne ma o tɛ baasi ye i kɛra kamankɔrɔ ye ka ban se tɛ ne ye dabali tɛ ne ye ne tɛ se k'i bari k'i bila yan parce que fɛn tɛ ne bolo k'a d'i ma fɛn min b'i mago dilan o tuma n'i k'i bɛ taa diɲɛ kɔnɔ ka taa wari ɲini Gawusu bɛ se ka kɛ n ka dugawu b'i ye i ka diɲɛ kɔnɔ taa ani segili ala ka taa ni ɲuman ye diɲɛ kɔnɔ ala ka segin ni ɲuman ye diɲɛ kɔnɔ ala k'i sago bɔ diɲɛ na ala kana diɲɛ sago bɔ i la ne ko n ba ma n ko amina ko e dun b'a fɛ ka taa mini ko ne kuma ne b'a fɛ ka taa Côte d'Ivoire de ne b'a fɛ ka taa Abidjan ni o ye Côte d'Ivoire kɔ ka faaba ye ne ba ko ne ma o tɛ baasi ye ka taa ni ɲuman ye Abidjan ɔ Namilaminɛ ne sira ɲini n ba Buguri Danbɛlɛ fɛ Zemugu nin cogo in de la ka sɔrɔ ka bɔ ka sira minɛ n bɛna taa Côte d'Ivoire sisan nin ne taatɔ de Abidjan n ko tari i b'a faamu Gawusu Kulubali bangena Zemugu cogo min na n ye o fɔ aw ye lamɛnnikɛlaw kana don surasiya la n y'o fɔ aw ye surasiya tiɲɛna cogo min na n y'o fɔ aw ye ne fa janbana k'a fa cogo min na n y'o fɔ aw ye ne kɔrɔmuso janbana cogo min na k'u fa n y'o fana fɔ aw ye ne yɛrɛ bɛna bɔ an ka dugu da fɛ Zemugu cogo min na ka diɲɛ minɛ a dɔjɛ an fɛ o fana de daminɛtɔ filɛ nin ye nin ye Gawusu Kulubali kun ye Côte d'Ivoire kan n bɛna taa Abidjan sisan Namilaminɛ a kabako i kulo ɲɛgɛlen dɔ o kabarew kɔnɔna la an bɛna o gindan daminɛ sisan ni alakira Mahamadu sɔnna ma Namilaminɛ kabako don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ i kulo ɲɛgɛlen dɔ nin ye Gawusu Kulubali di jango bɔlen ye Zemugu a kɛlen bɛ ka Côte d'Ivoire sira minɛ nin ye ne taatɔ de Abidjan n ko tari ma faamu tuma min na n'o kɛ mɛ ne bɔra an ka dugu la Zemugu ka taa se San ka mobili ta San ka na jigin Kucala ka mobili ta Kucala ka taa jigin Sikaso ka mobili ta Sikaso ka taa ayiwa Côte d'Ivoire sisan ni ka taa jigin Buwake ka bɔ Buwake ni k'an kun da Abidjan kan an sera Abidjan Adjamé ni o ye Abidjan quartier belebele dɔ ye a bɛ fɔ yen ma ko Adjamé an taara ka taa jɔ Adjamé mobili place la ka bɛn 10 heures waatiw ma ka bɛn don dɔ dɛngɛndonya de fana ma Abidjan nin don kama tuma min na ni an jiginna k'an jɔ nin don y'a sɔrɔ mobili dɔw bɛ sanga na u b'a fɔ a mobiliw ma ko arapiti dɔw b'a fɔ a ma ko mirikilo dɔw b'a fɔ a ma ko 17 place dɔw b'a fɔ a ma ko bawulen kaburu dɔw b'a fɔ a ma ko lahara presse nin bɛɛ ye mobili kelen ko ye n ko tari ma faamu ka da ka bɔga bɛ maloya kun tɛ o mobili in na fiyɛ ale de tun b'i to boli tan ni fila la ka sin k'i da k'i ja i kɔrɔ ten a kosɔn maaw ye nin yɔrɔ in fɔ ko lahara presse Namilaminɛ a kabako an taara ka taa jigin Adjamé mobili place la min kɛ ne ye n ka ayiwa finilasiri ta ka na jɔ gɛtɔrɔn da la dugu in ka bon dugu cɛ ka ɲi n'o ye Abidjan ye Namilaminɛ jama ka ca mobili bɛɛ fa bɛɛ sangasobaw bɛɛ fa bɛɛ Namilaminɛ ne yɛrɛ hebekulen jɔlen gɛtɔrɔn da la n t'a dɔn n bɛ taa yɔrɔ min na n ye dunan ye nin dugu in kɔnɔ n ma deli ka se yan fɔlɔ n tɛ maa si dɔn yan je me trouve dans un ville en étranger où je n'ai jamais été je connais personne kabako ne jɔ bɛ o kɔnɔnafili la an ka dugu la ka kamalen dɔ girin dɔ nana ka na ne sɔrɔ yen ni o tɔ de ko Baba Konate ale sina ka bala ka ne tan tɔgɔ ma ten a ko Gawusu ne girinna ka n kɔfilɛ ne jigila misɛnyalen n ko nin dugu belebele na ne tɔgɔ bɛna wele yan cogo di ma deli ka se dugu min na fɔlɔ Namilaminɛ ne ye n kɔfilɛ min kɛ n y'a sɔrɔ Baba Konate don o ye ne yɛrɛ tɔɲɔgɔnkɛ dɔ ye ne ni o bɛɛ jɛra ka don nɛgɛkɔrɔ ɲɔgɔn fɛ an girinna ka da ɲɔgɔn kan ko Gawusu k'i nana fɔ Abidjan yan k'o kɛ n bɛ koyi ko tabarikala k'o kuma ko minɛn da an ka taa ne jatigila la o yɔrɔnin bɛɛ ne n ka minɛn ta an bɛna taa Baba Konate jatigila la Namilaminɛ Adjamé quartier dɔ bɛ yen ko Bolomako tɛ n bɛ sirimaso dɔ kɛrɛfɛ a bɛ f'o ma ko Sirima Royal
abe gulaso do fana kɛrɛfɛ a bɛ fɔ gulaso ma ko escarbar n'an lamɛnɛ an dara ka taa se ayiwa Baba Konate jatigila la aji mɛ min kɛ an dara ka taa minɛn bila Baba Konate ani baaraden tɔ bɛ si so min da la so min kɔnɔ an dara minɛn bila o so da la ni Baba Konate sɔrɔla ka tɛmɛ ka taa a jatigiw fɛ yen ni o ye dutigiw ye Baba Konate taara nin yɔrɔ fɔ dutigiw ye a ko baasi tɛ nin kamalen min filɛ nin ye nin tɔgɔ de ko Gawusu Kulubali nin ye anw ka dugula kamalen ye a yɛrɛ bɔra Mali kɔnɔ ka na yan de ko a bɛna baara kɛ komi a ti maa si dɔ yan o de kosɔn ne nana n'a ye n ko n bɛna a ɲɛf'aw ye ni a bɛ diɲɛ n'a ye ne ni a ka jɛ ka si n ka so kɔnɔ yanni a ko ka si dɔn jatigi ko Baba Konate ma a ko tɛ baasi ye o e ni nin fila bɛɛ bɛ bɔ jamana kelen de e ye maliyɛn ye Gawusu yɛrɛ ye maliyɛn ye n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuma kɔnɔ aw de kan ka hinɛ ɲɔgɔn na jamana maa minnu bɔra jamana kelen o tuma y'i ka baarakɛta de kɛ nin tɛ baasi ye ni sili ma digi e yɛrɛ la o tɛ kɛ anw ma baasi ye a ye jɛ ka si ɲɔgɔn fɛ Baba Konate jatigiw ye nin de fɔ an ye nin don ne seli Abijan n ko Tarima faamu ka bɛn don dɔ tɛnɛndonya ma tuma min na n'o kɛ mɛ sɔngɛn bɛ nin yɔrɔ ma bɛn bɛna kɛ o kan n'an lamɛnɛ kabako n'an lamɛnɛ an ka taa ni don ye an kun kɛn bɛ k'an da cɔtinɛ fɔlɔ yanni a ko ka si dɔn n'an lamɛnɛ tuma min na n'o kɛn bɛ ne ni Baba Konate an ye sili daminɛ a ka so sisan ni dugu jɛra an baaraden dama an bɛ don Abijan dugu kɔnɔ an bɛ taa baaradenya kɛ an bɛ wotoronin boli kɛ an bɛ doniw charger ayiwa an bɛ doniw décharger doni charger walima k'a décharger ka doni ta ka don mobili kɔnɔ walima k'a ta ka bɔ mobili kɔnɔ k'a langolonya an tun bɛ o baaraw de kɛ o waatiw n'an lamɛnɛ nka an bɛ jatigila min na o don ni o ye Baba Konate jatigila ye Baba Konate jatigikɛ denkɛ dɔ bɛ yen o tɔgɔ de ye ko Oroger n'an lamɛnɛ Oroger in ye kamalen cɛɲuman ye Oroger in ye kamalen dafalen ye o don kama nka Oroger u ka so donda la Baba jatigila du donda la Oroger in ka so de bɛ yen ale ka so da la a bɛ ka gwa belebele de jɔ ye ka tila ka nkɔsogolo dan nkɔsogolo falelen don ka meleke gwajiri la ka taa biri gwa sanfɛ ka gwa sanfɛla bɛɛ kɛ yirisumaba ye donc o gwasuma in ka di kosɛbɛ dugu ma jɛ ka ban ayiwa o don Abijan npogotigininw caman de bɛ na ye ani cɛmisɛnninw caman u bɛna ka na tile Oroger ka gwa in de kɔrɔ ayiwa u bɛ marasi kan k'a jouer n'an lamɛnɛ u bɛ marasi min kan k'a jouer ne kun tɛ o marasi tɔgɔ dɔ fɔlɔ songan na ja o ye son ka marasi de ye ni son b'a fɔ a ma ko poker n'an lamɛnɛ ne m'a f'i ye n ko songan bɛ yen wa ni Ala ni kira sɔnna ne bɛ songan walawala kasɛtiw kɔnɔ k'a da ne faso malidenw tulo kan u k'a mɛn k'a faamuya son kana se ka maa si mago sa bilen ni Ala ni kira sɔnna ma n b'o fɔ dɛ n bɛ sonkan fɔ ka tila k'a kɔrɔfɔ bamanankan na k'a d'a kan n'an lamɛnɛ a kabako tuma min na n'o kɛ mɛ nin kamalen ni nin npogotigi ninnu u bɛ tile nin n'a ɲɔgɔnsi de la minnu ye sanga ni waati bɛɛ fini ɲuman de b'a bɛɛ ka na wa fini dagɛlɛn de b'a bɛɛ ka na sabara dagɛlɛn ani mɔnturu dagɛlɛn sanga ni waati bɛɛ u bɛ wari ka k'a fugufugu dukɛnɛ na cogo min na anw minnu ye baaradenw ye an kɛn tɛ ka dansi sɔrɔ a la olu de b'i jɔ ka 2000 3000 k'a bɛɛ ɲini k'a ba yɔrɔnin kelen n'an laminɛ hali u tɛ miiri dɔɔni u bɛ wari dun i b'a fɔ k'a tɛ ɲini o tuma an minnu ye baaradenw ye an kamana gɔnlen ne ni Baba Konate ani n tɔɲɔgɔnw n'an laminɛ nka Baba Konate kamana gɔnlen tɛ ka d'a kan Baba Konate o bɛ Oroger dɔn Oroger maa fasugu min ye Baba Konate bɛ o dɔn ne min ye dunan ye a ko la ne de mawulen don a ko la don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ n'an laminɛ a kabako an tora o kɔnɔna la don bɛ ka taa a bɛ na fo kana se don dɔ la ayiwa anw bɔtɔ don baarakɛyɔrɔ la wulada fɛ an nana sɔrɔ Oroger sigilen bɛ a ka soda la a bɛ k'a kunkolo pɛɲɛ an tɛmɛtɔ an ko a ma ko kɔrɔ Oroger ni wula kɔrɔ Oroger ni wula a ye an jaabi ko denmisɛnw ko a bɔra baarakɛyɔrɔ la wa ne ko ɔhɔ ko a ni sɛgɛn tuma min na n'an ko an bɛ tɛmɛ a sinna k'i kanto ne ma ko jango ne ma sɔn k'a jaabi ne n jɔ ko jango n ko ne wa ko ɔhɔ ko na yan ne kabakoyara mun na a ko jango ni ne ma sɔn k'a jaabi ne kabakoyara o la de nin kamalen y'a dɔn cogo di ko ne tɔgɔ de ye jango o de ye ne kabakoya n'an laminɛ kabako tuma min na ne taamana kana gɛrɛ a la a y'i bolo don a ka blouson poche kɔnɔ ka 100 billet kura bɔ k'o di ne ma ko jango ko hɔn ne 100 billet minɛ ka n jɔ a kɛra ne kɔnɔ n ko Oroger bɛna ne ci de
ne jole mena ni wari e ako jango kibe mi muma kono ko bili kun kita do ko ne adi made ne kon koro ngini chini baraji wala ki sara ni heraye ja oroje addo chigo di ko ne jango e ko mi baba ko na tebi to ka ne wele o la kuma do la du kono o de ko so oroje fana ya don ka foko ne bi wele ko jango bari baba de la ko fai ko ne sura si koro de ko ne komando koro de e ma famwa do me ka ta abena lamine kabako do me gata abegiringa jo nene baba kunate anya kodo amenga ta kemebi kura bene poshi kono sifa kemebi ne ko baba kunate mango ngo baba ngika chenye masebe ngo mami be kemebi kura di mama jemane ngasi ya ngo ima karliende baba ko ma ko akarle do amadore foko nga kabini oroje kemebi ne mamina baba kunate kodo mi akungulu la oroni be bari baba kunate be oroje do ma kalte mindo baba kunate be odo bon ne dun galabu ka teli cigo mina ni dimisen di barka benansi be sambi sabar nam lamine mali soldatu kemme kan kala kulusi kombala nam lamine mbo do foka dongala kari o don kama dongo ni yaye oroje kemme ka i wosa donné la ki intéressé la abiyan go ke ka da kundo de ka mais baba kuna te de bo don mais ne dinanye o ko la ni to don folo nam lamine akabako kabino keme ko yimbora la sangani watu be sisan projet bito ka ne wele abi keme odine makuma do abi keme fla dine makuma do la abi keme nani redine ma nam lamine bonye nana kana barka bonye ni njuge na projet bi ne so warla sangani watu be nere nana kana milin kono dono ne gongo ngone mani vamunda ngone ne cheti boji manakele ne malian yen ye kodo wari nye ni ngame ka bunye fashiku minta ka nyesi ne jangoma ko ri hera be ni ngwena ni bamono be ni fo en fait segu bamananga na ko ni e de ko jale ni amene baye katme de ma reka ku ba soro ko de ndungo de bi kono do maka ta abina nam lamine ne be ngani rembi ngono ngo iba soro oroje awa kuma ane ndo mali kono ka me an ko jemana dola ko ma ngolo bi tege ka firi ngo kuma iba soro ni kamale me ngani negende aba fe kan jamba kan ngolo tege ni agina na ne mbela jere nam lamine kabako ja chet na ne ngolo tege oroje ta fe kan ne ngolo tege nam lamine atene ngolo tege fiew nga oroje kemme ga dabali minta ka nyesine jangoma o kajun katime ngolo tege fanaka ikam manifin nyana mambo ka be ka daka kan tege siakele o kapisa ikati nege ka do swenina barniye maoma nege nje kono ni nengunye ka tigi do swenina ya mako bela jele sa jena ka kla ka ta tigi ke makunango yo maliki amati sigasite ola nam lamine wallahi hera fuite swene kono ni balawu ni shibani mashubarete o kuma iklo nyegelendo kase denta ngonna na nam lamine ma wuli bali dam mali de on klo kan ni mali de misemeso ni ani farafin jamana de misemeso mbe ka de miseon ladi u ka do ko swene mai ko ko nyumande ko ko chejigudo wallahi ne go shugul wali mboke dere bari mbe o do ni sambi sabani sanza bake o kono ka jamana tani fla yala o kono ngota imavam nam lamine nga maso yoro la folo ambe premier cassette de kanko damine ni o cassette de aywa pinitange regretté nam lamine 2003 ambe a volume folo de kako juse o jueta nam lamine kasola mogo min ni misara aka kojugu kelew nan nam lamine ka to kasola ni o ene gawsu ko valdi jangoyi ne kojugu min nganga jengi ndan kono akara jibole ni ka ba se ka chetuni na soro ko ni kumbe se ka chemba bese ki kebayela woroni be nga usetenyi nam lamine nganne ngongo ni yendai ko min nyene mago sa ko min nyene chen ne bo kun don bo fo mali dewnye no ene faso dewnye ani farafin jamana de miso be ne bo kun nye fu yela so ka shira kun nye okna douala o ka nyugo so ene na ka bala pe do me ta abegiri ngajo namila mine akabako bari mashama ne ba fo baroda la fana ay waka baroke ka dimison kuna chen ni swene ko yin o tigila mo fana ka cha ba fo baroda wala kuni ya me sonde dolela ko ngalondo sa ima wari badi soro ni wari basoro biati do na dalawa ni sra kechola ibe do dala ni badwa bi no fe ibe do dala ni fadwa bi no fe ibe do dala ni aswe ni wari soro ibaka ga mishusa ibe du jonai aiwa ibe aiwa bitigu jonai ni ma achen aiwa loni droko ni aiwa shunguru bawla ku ibe do dala nai
dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ waritigi dɔw ka nafolo fɔ fo ka t'o tiɲɛ k'o labɛn k'o kɛ suɲɛni nafolo ye ko i ɲɛ tɛ karisa wala karisa waritigi min filɛ yan fɛ kɛ n ko ne b'a dɔn n ko sonkɔrɔ de tun don a tɛ nin ye bi wa bitigi b'a bolo mobiliw b'a bolo musow de tun don n ɲɛ tɛ nin waritigi karimasina na wa ne b'a dɔn a mɛnna filomani de tun don n ko tari ma faamu filomani o ye songan de ye n bɛna so kabaraw ma ɲɛfɛ kasiri dɔw la ɔ filomani ye songan de ye ani azamani o ye songan de ye n'an sera songan walawalali ma kuma min n bɛna o fana ɲɛfɔ o kuma barokɛla jugu dɔw bɛ yen olu bɛ waritigi dɔw ka nafolo tiɲɛ ka taa kɛ suɲɛni nafolo ye ka taa kɛ binkani nafolo ye u bɛ nin fɔ k'a don denmisɛnw kunna baroda la ko suɲɛni cɛ ka ɲi ko maa bɛ don dala la ka denmisɛnw su k'u kɛ suɲɛni kan k'u mago sa diɲɛ na ka t'u kunna goya yɔnbali kiyamati kɛnɛ kan n'amlaminɛ n ka bɛna se o tigilamɔgɔw fana kelen-kelennaw ma baro kɔnɔ ka o niyɔrɔ ta f'u ye kasɛli kɔnɔ u k'a dɔn ko o baro fasugu tɛ ko ɲuman ye sɛbɛ ko tɛ bari n'a bɛ baroda la kuma duman fɔ denmisɛnw k'a mɛn denmisɛnw sigilen bɛ ka aw lamɛn de aw minnu ye maakɔrɔbaw ye denmisɛnw tulo bɛ aw kumakan de la o aw bɛ min fɔ denmisɛnw bɛ o de mɛn o o tuma n'i ye hakilina jugu fɔ ka don a kun na n'a wulila a b'i kɛ o hakilina jugu de kan o ko kɔrɔ karisa yɛrɛ y'a fɔ k'a sɔrɔ kɔrɔ karisa ma kuma ɲuman fɔ a y'i mago de sa denmisɛnw a y'a tulo ɲɛgɛlen dɔn ni ala sɔnna a ma vie jango b'a wulibali da aw tigɛ kasiriw kɔnɔ ni ala ni kira mahamadu ka diɲɛ ye a y'a tulo ɲɛgɛlen dɔn a fɛ a k'a lamɛn kosɛbɛ don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ n'an bɛ laminɛ tuma min na n'o kɛ n bɛ ne ni Oroze an bɛ segin o kan halisa Oroze tuma min na n'o kɛ n bɛ sanga ni waati bɛɛ a bɛ to ka nin wariw ta k'o di ne ma a bɛ to ka ko ɲumanw kɛ ne ye ni o ye Oroze ye don dɔ la n'amlaminɛ npogotigininw caman nana fɛ Guakɔrɔ o ye ayiwa u ka carte jouer ni o ye Songa marasi ye n'an ko ma ko poker a ye kanto ne ma ko jango ne ko naamu a ko ne y'a dɛ ne bolila ka na n jɔ a kɛrɛfɛ a ko jango k'i bɛ se tewuli la wa n ko kɔrɔ n ko ne ka jugu yɛrɛ de ma n ko ne bɛ tewuli ɲɛdɔn kojugu a ko kuma o tɛ baasi ye sigi ka te dɔ wuli k'o di ne ni n ka mɔgɔw ma yan'a ko ka si dɔn ne ko kɔrɔ n ko a ka kɛ ten o yɔrɔnin bɛɛ ne girinna ka tasuma ni furunɔ ni barada fara ɲɔgɔn kan ka ni ji ni te ɲami ɲɔgɔn na k'o bɛɛ sigi ɲɔgɔn fɛ tasuma la n'amlaminɛ nin kamalen ni npogotigi caman ninnu sigilen don wari b'a bɛɛ lajɛlen ko fini da kelen b'a bɛɛ ka na u taara ka taa sogo jenilen san ka siman papiye fa ka na a yɛrɛkɛ u cɛmancɛ la u bɛ k'a ɲini a ka di u ye cogo min na ne yɛrɛ sigilen mɔsɔlen bɛ u kɛrɛfɛ n'amlaminɛ komi suraka jakuma npogotigi dɔ sina k'i bolo fa sogo la kɔ de ko jango k'i tɛ nin minɛ ne y'o sogo minɛ o diyara ne yɛrɛ y'o don kosɛbɛ n ko tari ma faamu an y'o ɲini ka tila ka te min ne te premier ni deuxième chandirier k'o di Oroze ma o mina k'o ban ka ji kɛ troisième la k'o sigi ta kan npogotigi ninnu wulila u taara ani cɛmisɛnw k'a tɔ to ne ni Oroze maa fila ye ne bɛ troisième kan k'o dabali o ma mɔ fɔlɔ Oroze ko ne ma ko jango ne ko naamu ko jango ko ye kabako maa ye n ko kɔrɔ n ko mun kɛra a ko jango e ɲɔgɔnna denmisɛnnin kɛnɛ-kɛnɛ e ɲɔgɔnna kamalen kɛnɛ-kɛnɛ barika b'i la i ye sɔrɔdasi kɔrɔ de ye i ye komando kɔrɔ de ye i bɛ marifa dɔn i bɛ kɛlɛ ɲɛ dɔn e ka se ka bɔ a ka jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ ka na Kodowari yan k'i bɛna baara kɛ ka wari ɲini ka wari sɔrɔ ka taa i somɔgɔw don da la ka tila ka na i da Kodowari yan k'i ta kɛ wotorokolonboli ye k'i ta kɛ donikolonda ye jango e bɛ wari sɔrɔ la kuma jumɛn k'i bɛ t'i somɔgɔw don da la e bɛ taa wari sɔrɔ wotoroboli la kuma min na o bɛ kɛ k'a sɔrɔ i kɔrɔla k'i mago sa k'i bɔsɔn tigɛ i t'i don da la fiyewu kabako kuma min na Oroze ye nin fɔ ne ye ne hebe kura kuma in na kosɛbɛ ne ko n ko kɔrɔ n ko o tuma e dun b'a fɛ ne ka mun kɛ de a ko jango ne b'a fɛ i ka mun kɛ caman tɛ nin na koyi baara ka ca wari sɔrɔ sira ka ca Abidjan yan min ni wotoroboli in tɛ kelen ne ko n ko kɔrɔ n ko ye tiɲɛ ye wari sɔrɔ sira ka ca tiɲɛ don n ko nka ne ma kalan n'a sɔrɔ n kalalen don n bɛ baara kɛ biro dɔ kɔnɔ n bɛ n ka wari sɔrɔ o la awa ne tɛ jura ye anw tɛ se a jago la ne tɛ commerce ɲɛ dɔn ne ye bamanan de ye n'amlaminɛ n ye dun ko ne k'a kɛ cogo di a ko jango ko wari bɛ sɔrɔ min n'o si tɛ kelen n ko tiɲɛ na ne tɛ a sɔrɔ cogo wɛrɛ dɔn min ni ninnu tɛ kelen a ko jango n'i y'a ye ne bɛ ɲuman kɛ e ɲɛ an ka du kɔnɔ yan jango i ko diyara ne ye kojugu de jango ka i tɔɲɔgɔn baaraden fɛn o fɛn bɛ furu in kɔnɔ yan anw ka furu kɔnɔ yan i galabu ka tali a bɛɛ ye i ka kɛnɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan ayiwa i ye cogo ka ɲi ka tɛmɛ a bɛɛ kan ne b'a dɔn expérience bɛ sɔrɔ i kunkolo la ka tɛmɛ a bɛɛ kan fɛnɛ o de i ko diya ne ye o de kosɔn ne bɛ to ka n ka zɛsininw k'i ye n'o tɛ ne tigɛ k'a k'i ye nata wɛrɛ la n ko tari ma faamu ne ko n kɔrɔ n ko i tiɲɛ a ko jango n'i bɛ soɲɛni fɛ ne b'i don soɲɛni na sisan ne b'i don soɲɛni na i b'i don da la sisan i bɛ wariba sɔrɔ sisan i bɛ taa aw ka dugu la sisan ne ko kɔrɔ Oroze n ko sabali dɛ
ngo suɲɛni kɔni o ɲɔgɔnna ko cɛjugu tɛ yen ngo e t'a ye moriw b'a fɔ ayiwa waajulikɛyɔrɔ la sanga ni waati bɛɛ ko son di don da la ko suɲɛni ye kojugu ye ko suɲɛni ye fɛn haramulen ye ko n'i ye suɲɛni kɛ ko n'i sara i mana se lahara i bɛ don jahanɛmɛ la i bɛ jɛnɛ n ma deli k'o kuma mɛn wa n ko yɛrɛ bɛ t'i cɛ k'a bɔ a la n'i taara suɲɛni kɛ n'u y'i minɛ suɲɛnikɛyɔrɔ la u b'i bugɔ k'i fa ye walima u bɛ t'i don kaso jugunin dɔ la n'i ma farati i mago bɛ sa kaso fana na ye n ko kɔrɔ n ko suɲɛni kɔni tiɲɛ yɛrɛ la n ko o kɛ ne ka ne kun minɛ ba dɛ n ko parce que o ye baara cɛjuguba ye a ko janko ne ko naamu a ko n'i sɔnna ne worosi yɛrɛ b'i kala a la i tɛ taa kaso la o ye kelen ye wa i t'i fa o ye fila ye i y'a faamu wa ne ko n ko kɔrɔ n ko n bɛ taa n kɔnɔ miiri nin na fɔlɔ n ko an ka nin kuma in to ta fɔlɔ ne bɛ taa n kɔnɔ miiri su in na sini ni n ye kibaruya jɔnjɔn min sɔrɔ n b'o da i tulo kan a ko janko a ko kɔnɔ miiri jan wɛrɛ tɛ nin na koyi sini jan wɛrɛ tɛ nin na i b'i labɛn su in na yɛrɛ bɛɛ ne ni e bi bɔ ɲɔgɔn fɛ namilaminɛ n bɛ taa suɲɛni dɔ kɛ k'a jira i la i k'a dɔn suɲɛni bɛ kɛ cogo min na ne ko n ko kɔrɔ n ko su in na yɛrɛ a ko ɔhɔ namilaminɛ an ye kuma bila ten mɛ i kana ɲinɛ ne bɛ sira kamalen ɲɛ de koyi n'o ye origine ɲɛ ne bɛ sira origine ɲɛ ne bɛ sira ɲɛ ka da kun jumɛn kan ka da kan depuis ne donn'o ka du kɔnɔ a ye ne kunbɛn ni bonya ni karama de namilaminɛ mɔgɔ o mɔgɔ dun b'i bonya n'i ma sira o tigi ɲɛ hali e tɛ sira ala ɲɛ cɛ o cɛ tɛ sira bonyabaga ɲɛ o tigi la maa tɛ sira ala ɲɛ fiyewu donc ne bɛ sira origine ɲɛ ka da nin yɔrɔ in de kan n'o tɛ k'a fɔ n bɛ sira ɲɛ ko a bɛ na n bɔgɔ de ayi o tabagiya kun tɛ na o don don bɛ ka taa a bɛ na o tuma ne kamana guwalen an ye te troisième wuli an y'o min sukaro yɛrɛ m'o bɔ kosɛbɛ parce que ne kamana guwalen don a fɔra ko an bɛ taa suɲɛni kɛ su in na kabi ala ye n da n ma maa ka dɔrɔmɛ kelen da fɔlɔ namilaminɛ o ye ne bangelen san 30 ye san 1970 Abidjan ne san 30 dakɛnɛlen ye o ye n ma deli ka wale dɔrɔmɛ don fɔlɔ namilaminɛ n ko tari ma faamu ne denmisɛnnin ma ma don suɲɛni na dɛ ne kamalenkɔrɔ kwaleman de donna na k'an si to san 30 dakɛnɛlen don bɛ ka taa a bɛ na tuma min na n'o kɛ mɛ ayiwa su nana kana ko dugu tilalen ni o ye su 2 heures du matin ye ayiwa projet nana ne ni baba konate ni n tɔɲɔgɔn anw dalen don namilaminɛ baba konate ka so donda la i kana ɲinɛ ne ni olu dalen don baba konate ka so donda la projet nana ka na i bolo da ne kan ka ne jigijigi ne n ko n kɔrɔta ko janko ne ko naamu a ko wuli ne girinna ka wuli n ko a kɛra ye k'i labɛn ko an ka taa kabako ne jigila mɛsɛra kosɛbɛ ne wulila ka ɲɛ ko don tilama fɛ dugu ma jɛ fɔlɔ namilaminɛ ne ni oroze an bɔra sisan ka sira minɛ o y'a sɔrɔ ne tɔɲɔgɔn bɛ sunɔgɔ la ni o ye ne tɔɲɔgɔn baaradenw ye olu bɛ sunɔgɔ la an taara se dugu kɔnɔ min kɛ an y'an kunda ajimɛkaw ka tɛrɛnkara de kan ko a don su Abidjan an taara se furanjɛ la oroze ko ne ma ko janko k'i jɔ ne ye n jɔ a ye bolo don a kun ka pistolet dɔ bɔ k'o di ne ma o ye 12 ko anglais ye namilaminɛ chargeur an ba a kisɛ bɛ sɔri a dugumaya fan fɛ a y'o bɔ k'o di ne ma a ko janko ko n y'a dɔn k'i bɛ nin dɔn n ko depuis n bɛ sɔrɔsiya kɔnɔ n ko n bɛ nin dɔn kojugu ko bɔ o tuma e ka nin bili Nge bi taa professeur so ɲɛfɔ a ka so ni kodɔn don professeur kɛ bɛ ka ko dɔ dɔn dɛ nka gawa don Songɛ ka gawa de y'a ye parce que a tɛ Songɛ ka tɔn na o tuma Songɛ ka gawa de y'a ye a ko gawaya kɔrɔ de y'o ye ko n'o tɛ kumajugu tɛ Songa na namilaminɛ o tuma namilaminɛ ne k'a dɔn ko gawa tɛ nɛnili ye ne y'o dɔn ayiwa 70 de Abidjan ka bɛn nin don ma octobre kalo tile 30 su Abidjan ne ni n ka patron ni o ye oroze n'o ye n ka suɲɛni patron ye an ka suɲɛni fɔlɔ kelen ɲɔgɔn fɛ don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ namilaminɛ a kabako tuma min na n'o kɛ mɛ an tɛmɛna ka na se orozew ka du kɔnɔ oroze donna ka so k'i da ne tɛmɛna ka taa n da n baarakɛden ɲɔgɔn kɛrɛfɛ baba konate siyɔrɔ la ja ne oroze bɛna ne kunu tuma min na su fɛ n'an bɛ bɔ ka taa suɲɛni na o y'a sɔrɔ ne baarakɛ ɲɔgɔn kelen bɛ o tun tɛ sunɔgɔ mɛ o y'a sɔrɔ baba konate bɛ sunɔgɔ bɔn anw taalen kɔ yan'anw ka na baba konate kunna furanjɛ la a y'a sɔrɔ ne tɛ n dayɔrɔ la
a ye baarakɛden ni ɲininka n'o y'an tɔɲɔgɔn dɔ ye k'o kuma ko jango taara mini o ko baba konate ma ko origine nana jango kunu ko u bɔra ka taa bon yani anw ka segin ka na an nana sɔrɔ baba konate sunɔgɔla tuguni n ko tari ma faamu donc ɲininkali ma se ka ye fo ka taa dugu jɛ dugu jɛlen an sigilen bɛ baba konatenw ka so da la an bɛ daraka dun na n'an tilara daraka dun na an bɛna taa dugu kɔnɔ an bɛ taa an ka wotoronin boli don daminɛ n'o y'an ka baaraden ye baba konate ko ne ma ko jango ne ko naamu ko e kun taara yɔrɔ jumɛn na su la ne ko n ko origine de kun nana ne nɔfɛ n ko an kun taara dugu kɔnɔ ci dɔ la a ko jango ne ko naamu a ko sabali dɛ a ko jango ko sabali a ko jango sabali koyi jango e ye denkɛ kelen de ye namilaminɛ e fa ɲɛcɛ kulubali janbana k'a fa semu kɔfɛ cogo min na e b'a kalama don kɔnɔ mugu donna kɔnɔ k'a jaban k'a fa cogo min na e bɛ o dɔn i kɔrɔmuso fila janbana k'u fa cogo min na ayiwa fadenw ka dibila kɛlɛ fɛ e bɛ o dɔn i kɔrɔkɛ cɛ naani janbana k'u fa bamananw ka dibila kɛlɛ fɛ cogo min na jango e bɛ o dɔn jango aw mɔgɔ saba de bɛ aw ba bolo ni o i ba bon yɛrɛ danbɛlɛ ye e n'i kɔrɔmuso fila jango n ko e de jɔn bɛ ni i fa ɲɛcɛ ka bolonda ye bi ni e sara o y'i fa ɲɛcɛ ka bolonda datugulen de ye senmugu bɛɛ maa si tɛ senmugu bɛɛ min bɛ i fa ɲɛcɛ ka jɔnjɔn wuli k'a jɔ a ka bulonda la ni e tɛ jango e kelen bɛ i ba ni kɔrɔmuso filɛ yen olu jigi bɛ e de kan o jango olu ɲɛ bɛ e de la o tuma jango kana kɛ sababu ye kana u jigila misɛnya bari i ni kamalen min filɛ ɲɔgɔn fɛ nin ye tan ni o ye origine ye e ti origine dɔn nka ne bɛ origine dɔn k'i to mali kɔnɔ i ma deli k'a mɛn ko songe cɛ 12 bɛ Abidjan yan ne a bɛ wele to a kan na ko les 12 blouson noirs d'Abidjan k'i ma deli k'o mɛn wa n ko ne delila k'o mɛn k'a sɔrɔ ma bɔ fɔlɔ yɛrɛ ko wa 12 blouson noirs dɛ a ko nin origine ye o mɔgɔ dɔ de ye ni ɲɔgɔnna son cɛjugu tɛ Abidjan n'a lamini bɛɛ jango n'i ma fara nin na nin b'i kunna tiɲɛ k'i mago sa e ye denmisɛnnin de ye i nɛgɛmango i hakilina n'a ta bɔ a ka kɔrɔ ye a hakilina ka bon i ta ye nin b'i nɛgɛ k'i kunna tiɲɛ k'i kɛ son cɛjuguba ye i bɛ taa kɛ labankojugu ye jango n'i ma farati i ba ni kɔrɔmuso bɛ sa n'i kunba ye walima e yɛrɛ ka sa ni o kunba ye parce que i bɛ sa kasojugunin dɔ la don dɔ la walima i bɛ sa i ka sonyani kɛ yɔrɔ dɔ la don dɔ la o tuma i ba ni kɔrɔmuso olu bɛ to e kunba na a ko jango a ko fara cɛ in na dɛ kɛnɛ sɔn cɛ in na fiyewu cɛ in tɛ maa ɲuman ye don bɛ ka taa a bɛɛ na ne ko baba konate ma n ko baba konate n ko kuma a fɔra e ɲɛna ko ne bɛna kɛ son de ye wa ayi a ko jango ne m'o fɔ nka ne bɛ kan k'i kunbɛn de yanni i ka k'a ye don bɛ ka taa a bɛɛ na baba konate ye nin fɔ ne ye nin don kama ka bɛn namilaminɛ octobre kalo tile 31 ma don bɛ ka taa a bɛɛ na namilaminɛ a kabako nka baba konate bɛ ka ladikan min fɔ ne Gawusu Kulubali di jango ye ladika in ma dongo ye k'a sababu sɔrɔ ne sigilen bɛ baba konate kɛrɛfɛ 240 dakɛɲɛlen de bɛ ne kun sefa la i m'a faamu wa an tun bɛ wotoronin boli la Abidjan a bɛ taa kalo 3 ni dɔɔnin na 40 dakɛɲɛlen de sɔrɔ an si kun ne dun bɔ n bɛ su kelen pe ka taa 240 koron k'o sɔrɔ ka olu to sunɔgɔ la namilaminɛ n'o e k'i bɛ ne ladi o la namilaminɛ a ka gɛlɛn n'a bɛ don dɛ don bɛ ka taa a bɛ na o tuma baba konate a ka ladikan tɛmɛna ne kunkolo sanfɛ a ma don fiyewu k'a sababu sɔrɔ ayiwa ne kɛn bɛ ka wari min sɔrɔ o tuma min yɔrɔ in fɔ denmisɛnw ye k'u ladi toujours u kana sɔn ka ɲɛbɔ maa si fɛ ko karisa yecogo ka ɲi n da ye kana nata maa si la ko karisa yecogo ka ɲi n da ye namilaminɛ i sigi k'i ta don ma kɔnɔ ala ye maa o maa da ala ye da o da da ka da o da da k'a da in ci a da dumuni ala o bɛ ala de bolo a b'a d'i ma don bɛ ka taa a bɛɛ na kɔrɔtɔn sɔrɔta kɔrɔ o de bɛ na ni sarajugu cɛli ye ne Gawusu Kulubali di jango ne kɔrɔtɔla sɔrɔta de kɔrɔ o de kosɔn ne kɛn bɛ ka sarajugu cɛ bi denmisɛnw ne si bɛ san 60 ani san 3 muso tɛ ne bolo den tɛ ne bolo du tɛ n bolo wa taayɔrɔ yɛrɛ tɛ n na n mago sara n kɔrɔla ɲɛ kelen ci n bɛ sonyani kɔnɔna la namilaminɛ n bɛ kaso fana na n ye san 6 ye n ma bila fɔlɔ n ma jugé fɔlɔ mun ye o magosajugu se ne ma de sonyani de y'o se ne ma namilaminɛ mun y'a to sonyani fana sera ne ma nata ka da kan ne natala origine ni a tɔɲɔgɔn de la fini ɲuman min b'u kana a n'u bɛ wari dun cogo min na ne b'a fɛ ka kɛ olu si ye o yɔrɔnin bɛɛ n ko tari ma faamu
o nata kisebile de ne mago satu donc denmisɛnw n b'aw ladi kasi an tulo ɲɛgɛlen dɔ kasɛdi in fɛ aw kana nata maa si la ko a ye cogo cɛ ka ɲi a ye sigi ka ala ta ma kɔnɔ n ko tangi ma faamu don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ namulaminɛ tuma min na n'o kɛ n bɛ ne kɛlen ka 40,000 sɔrɔ ne m'a fɔ de k'a fɔ n ko n bɛna taa ni o y'an ka dugu la wa n ko n'i y'a mɛn ayiwa i mago bɛ sa suɲɛni na n ko i kɛlen bɛ k'a kɛ siɲɛ 2 de n ko ne t'a da ɲini ye ne ye 40,000 sɔrɔ ka ban ne tɛ dɔwɛrɛ kɛ bilen n'i y'a ye orozi bɛ ne nɛgɛ ka taa an ka suɲɛnikɛyɔrɔ la a kɛlen bɛ ka ne ye de ne bɛ taa an ka dugu la n ko tari ma faamu ne ye o kuma in de fɔ 40,000 sɔrɔlen kɔfɛ tuma min na ne y'o o kuma in fɔ npogotigi minnu bɛ to ka na orozi fɛ ayiwa guwa kɔrɔ ni u bɛna baro daminɛ orozi de ye ne kofɔ u ye wa n bɛ ala ye k'o kɔni dɔn nka kabini ne ye 40,000 sɔrɔ ka ban ni dugu jɛra npogotigini ninnu ma na olu bɛna ka na gindan ayiwa du kɔnɔ ni ne jango tɔgɔ de sisan aa kabako i bɛ npogotigi ninnu girin k'a mɛn jango les jeunes maliens jango non tu es trop beau non jango tu es bravo dɛ jango i ko ka di ne dɛ jango moi je t'aime jango non ni galabu ka kɛnɛ non jango i bɛ yen dɛ non jango ye diɲɛ bɛɛ ye aa kabako o kuma de guwan bɛ kala npogotigiw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa orozi ka du kɔnɔna la waatu 40,000 bɛ ne kun a ma ɲɛ min kɔ ne yɛrɛ npogotigi ninnu kelen da han don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ namulaminɛ a kabako ja o npogotigi ninnu tɔgɔ de fana bɛ sonkan na ne kun t'o dɔn o npogotigiw bɛ wele de ko jakisew n ko tari ma faamu n'i y'a mɛn ko jakisew sonkan na sunguruba de ko don sunguruba de bɛ wele sonkan na ko jakisew dɔw b'a fɔ ko n ka jakuma o fana ye sonkan de ye dɔw b'a fɔ ko n ka golonin o fana ye sonkan de ye dɔw b'a fɔ ko n ka nama o fana ye sonkan de ye n ko tari ma faamu namulaminɛ dɔw b'a fɔ dɔ bɛ yen o tɔgɔ cɛ ka jugu n tɛna n'o fɔ nka o fana ye sonkan dɔ ye n ko tari ma faamu namulaminɛ a kabako ne ye npogotiginin kelen da sisan jango mɔgɔ yɛrɛ tɔ bɛɛ sara sisan mali kɔnɔ naliko kuma o dabilatɔ don namulaminɛ tuma min na ni dugu jɛra orozi ni a sunkuru ani ne yɛrɛ ni sunkuru an maa 4 bɛɛ bɔ sa an bɛ abijan dugu kɔnɔna minɛ an bɛna ginda de daminɛ 40,000 bɛ jango kun o tuma komi o kɛra ka ban orozi fana tɛ taa ni ne ye yɔrɔ la bilen a mɔgɔ bɛ don da la yɔrɔ min na orozi tɛ taa ni ne ye bilen dɛ orozi bɛ taa ni ne ye yɔrɔ de la sa yɔrɔ min ni an bɛɛ lajɛlen mago bɛ sa ye kosɛbɛ an bɛɛ lajɛlen kunna bɛ goya yɔrɔ min na ayiwa an si tɛ kɛ maa yɔrɔ min na a b'i kun da ni ne ye o yɔrɔ de kan namulaminɛ o yɔrɔ jumɛn ye o ye so ka gɛrɛn dɔ ye so ka gɛrɛnba dɔ tun bɛ abijan o don namulaminɛ an mɔgɔ 4 taara ka taa se don dɔ la orozi n'a sunkuru ani ne yɛrɛ ni sunkuru o don kama an taara sɔrɔ dɔrɔku bɔlen bɛ ayiwa diɲɛ bɛɛ namulaminɛ o don y'a sɔrɔ dɔrɔku dɔw bɛ sanga na abijan o waati u b'a fɔ dɔ ma ko binigotal o bɔlen bɛ a caman u b'a fɔ dɔ ma ko madarasi o caman bɔlen dɔ ye o don kama u b'a fɔ dɔ ma ko cheval jaune fana o fana caman bɛ o don dɔ bɛ a bɛ fɔ o ma ko laginɛ kɔlidara o fana bɛ o don a caman dɔ bɛ a bɛ fɔ o ma ko kangwe fana bɛ o don a caman dɔ bɛ a bɛ fɔ o ma ko akɔtɛ fana bɛ o don a caman dɔ bɛ a bɛ fɔ o ma namulaminɛ ko kimapusi namulaminɛ mɛ o y'a jilama ye n'i y'ale min k'i fa i taamatɔ bɛ to ka ɲɔni bɔlɔn fɛ i yɛrɛ bɛ bala k'i jɔ ko yala jɔn bɛ ka ni ɲɔni ta n ko tari ma faamu donc so ye o tɔgɔ da ko kimapusi tɛ dulɔ wɛrɛ ye najinin de ko don namulaminɛ najinin ye jumɛn ye alikɔli de ko don n ko tari ma faamu alikɔli de bɛ wele sonkan na ko kimapusi a tɔgɔ fɔlɔfɔlɔ de sonkan na ko najini son kun b'a tɔgɔ de dogo fɔlɔ ko najini ɔ komi bɛɛ bɔra o kalama maa caman bɛ najini ko in fɔ a son y'a bɔ o fana na u y'a yɛlɛmɛ sisan ko kimapusi don bɛ ka taa a bɛɛ na bari i taamatɔ ale bɛ bala k'i ɲɔni a bɛ k'i kɔnɔ ko maa de bɛ k'i ɲɔni donc i bɛ tufa k'i jɔ jɔn bɛ ka nin ɲɔni si an bɛ poussé maa m'i poussé dɛ gulɔ de kɛ bɛ k'i poussé namulaminɛ a kabako n'a ɲɔgɔnna de kun bɔ n bɛ o kɛnɛ kan o don sisan an ye an kun kɛ a kan an bɛ n ka kisɛ kunu k'a mugu mugan ka dɔw kɛ papiye la k'o meleke k'o min an bɛ dɔw kɛ pikiri ye k'o pigi an na namulaminɛ dɔ bɛ a bɛ fɔ o ma ko koka n'an ko ma ko kokayin an b'o fana min namulaminɛ jango mago bɛɛ sara sisan jango kɛra diɲɛ bɛɛ ye ne fana kɛra so cɛjuguba ye n mago sara n farala so n ka namulaminɛ abijan nin don kama don bɛ ka taa a bɛɛ girin ka jɔ namulaminɛ a kabako
tuma min na n'o kɛ mɛ sisan anw m'an ka ginda na Abidjan an kɛra son cɛjugu ye ne yɛrɛ commencera ka sonkan mɛn sisan n bɛ sonkan mɛn kosɛbɛ n bɛ wagabuw dɔn n b'u taayɔrɔ dɔn n bɛ dɔrɔgu feerelaw dɔn n b'u sigiyɔrɔw dɔn dɔrɔgujugu sanyɔrɔ n b'o dɔn dulɔjugu miyɔrɔ n b'o dɔn awa wagabuw ni sungurubaw u bɛ ginda yɔrɔ min na n bɛ o yɔrɔw dɔn ne yɛrɛ kɛra maa cɛjuguba ye Namilaminɛ zemugu ta ko bɔra ne kɔnɔ pewu ka segin ka na n yɛrɛ don dala faso la o bɔra ne kɔnɔ pewu ne ɲɛ bɛ mun na sisan ka giri diɲɛ kɔnɔ ka ginda daminɛ Namilaminɛ o de donna ne dusukun na sisan Namilaminɛ an y'an kɛ wari la ne ye 40,000 ye ka girin Abidjan dugu kɔnɔ ka girin ka wari in tan k'a yɛrɛkɛ o yɔrɔnin bɛɛ hali wari ma tile 10 dafa ne jango bolo an ye 40,000 kɛ komi a ma sɔrɔ Namilaminɛ a kabako 40,000 banna don min nimisa sɔrɔla ka na sigi ne dusukun na o yɔrɔnin bɛɛ ne y'a bila n kunna n ko n ko jango sisan de i mago sara e ka bɔ a ka dugu la Mali la Zemugu ka na Kodowari yan k'i bɛna baara kɛ ka wari sɔrɔ e nana ka na 40,000 sefa sɔrɔ 80,000 Mali wari e ma se ka sigi ka na n'o ye so ka na suwa kala n'o ye ka na mago dɔ dilan n'o ye fo k'i da Abidjan k'o dun k'o ban i ni muso tulonkɛlaw i m'a don fɛn ɲuman fana na dɔrɔgu ni dulɔ cɛjugu ani ayiwa sungurubaw jango i tigɛ maa ye tun ne bɛ ka ne miiri n kɔnɔ Namilaminɛ jaa soɲini wari a bɛ sɔrɔ cogo min na a bɛ taa ten de maa ti don dala a la Namilaminɛ i tulo ɲɛgɛlen dɔ n bɛna bɛɛ lajɛlen wulibali da aw tigɛ ni Alakira Mahamadu ka diɲɛ ye Namilaminɛ a kabako